Bi ani tani obe aw bɛɛ lajɛlen ye an mana kɛ diɲɛ fan fan k'a fɔ a y'a bisimila ka émission préférée sanfɛ espace de vérité min ye tiɲɛ kɛnɛ espace de vérité min kɛnɛ kan ni Boumabel Diawara n'ale ye président de l'association des médias sociaux du Mali an bɛ sigi chaque lundi et jeudi bamananw b'a fɔ ko balalen o bɛ ko sululalen o sa kunu lundi an ma se ka sigi o de kama an y'a bila bi mardi la ni o bɛ bɛn décembre kalo tile 6 ma san 2022 ni Boumabel ka bi émission espace de vérité kɛnɛ kan thème saba ɲɔgɔnna bɛ an bolo an ka thème fɔlɔ o ye k'a fɔ DIRPA ye communiqué min kɛ DIRPA ka communiqué kɔnɔna la n'i y'a ta ka jateminɛ du 31 octobre au 19 novembre an ka forces armées maliennes sera ka 57 terroristes u sera k'o de neutraliser à l'intervalle de 20 jours an bɛ an da dɔ la ka se ka ɲɛfɔli kɛ ni an bɔra o yɔrɔ la min ye awa CEDEAO ka ultimatum ye sommet de la CEDEAO CEDEAO ka sommet min kɛra u ye ultimatum min di Mali ma an bɛ an da dɔ la ka ɲɛfɔli kɛ o la fo ka taa se awa chambre de commerce président ka minɛli ma n'o ye Yusu Bacili ye opérateur économique fana bɛ ka kuma o bɛ ka menace kɛ ko ni a ma bila ko yan ni vendredi cɛ ko vendredi k'u bɛ baara bila kɛ min ye awa o ka activité o k'u bɛ na o jɔ an bɛ an da lase o fana ma ni ta ɲɛ an nabɔ an da bɛ na se le retour du premier ministre son excellence docteur Sogel Kogala Maïga an da na se o fana ma fo ka se RFI ka suspension ma Burkina Faso kɔnɔ Maliens an bɛ min ɲini aw fɛ o ye de jamukan ye a ka aimer ka commenter ka a partager maximum de partage aw kana ɲina an ka chaîne YouTube fana o fana bɛ n'o ye Gandi Malien ye aw ka taa abonné yen fana nka ni technicien na bɛnnen don très rapidement an bɛ taa an ka sponsor officiels fan fɛ mun bɛ ka an dɛmɛ baara in kɔnɔna la min bɛ se ka to émission espace de vérité ka kɔkɔrɔma dɔn min bɛ se ka kɛ sababu ye émission bɛ se ka to sen kan cogo min na olu ye an ka partenaires ye an bɛ taa olu fan fɛ très rapidement an bɛ segin ka na dɔn an ka émission préférée kɔnɔ espace de vérité an ka taa aw bɛɛ lajɛlen danga na aw ka web tv mandi sanfɛ Gandi Malien aw ka émission tiɲɛ kɛnɛ kan Maliens an ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen ye aw mana kɛ diɲɛ fan o fan fɛ k'aw ladɔnniya an ka partenaires la minnu bɛ k'an dɛmɛ walasa ka ni émission sponsorisée cogo min na a bɛ se ka to sen na halisa an ka foli bɛ u bɛɛ lajɛlen ye Produit Gadan ni ale PDG ba ye Bama Dramera ye ale ye émission sponsorisée baga dɔ ye n'aw ye minan fɛn o fɛn san Produit Gadan mɔgɔw fɛ yen nɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka boutique la n'o ye 711 ye a y'a bila u kunna k'a fɔ k'aw bɛ k'anw dɛmɛ an ka baaraw la ni aw mago bɛ Produit Gadan mɔgɔw la a bɛ se k'u wele 76 14 19 19 walima 74 62 19 19 ni Produit Gadan mɔgɔw bɔra yen nɔ agence de voyage Al Umra k'aw ɲuman ta hinji la k'aw ɲuman segin ala ka latigɛ yɛrɛ kɔfɛ a y'a fɔ ko agence de voyage Al Umra ni aw mago bɛ agence de voyage Al Umra mɔgɔw la a bɛ se k'u wele 76 26 87 87 ni o bɔra yen nɔ boisson énergétique Uber olu fana ye émission in kɔkɔrɔdɔnbaga dɔ ye boisson énergétique Uber ni an ye ale min émission daminɛ a b'an nisɔndiya k'an galabu kɛnɛya ni aw mago bɛ u la a bɛ se k'u sɔrɔ 79 20 22 22 n'o bɔra yen nɔ mouchoir douceur mɔgɔw olu fana bɛ émission in sponsorisée u ka nɛgɛjuru sira 70 12 56 04 n'an bɔra yen an bɛ taa supermarché Habiba Market la supermarché Habiba Market olu filɛ nin ye cité des enfants kɛrɛfɛ cité UNICEF la u ka dabɔlen don ka ɲɛsin station Total ma ni aw mago bɛ supermarché Habiba Market la aw bɛ se k'u wele 78 68 17 68 n'an bɔra yen nɔ entreprise ABK Solar ale ka baara ye courant batterie lampadaire ka lithium yɛlɛma k'a kɛ batterie ye u bɛ nin bɛɛ lajɛlen feere batterie minnu de don u kolo ka gɛlɛn wa u si ka ca ni aw mago bɛ entreprise ABK Solar la aw bɛ se k'u wele 79 11 73 16 ni o bɔra yen nɔ établissement Bati Sarl mɔgɔw ka baara ye tiyo feere ye tiyo minnu bɛ don aw ka sow la aw ka usine baw la usine minnu bɛ labaara ni jimafɛnw ye ni aw mago bɛ tiyo ɲɛnɛmaw la minnu kolo ka gɛlɛn ani minnu si ka ca a b'a fɔ ko établissement Bati Sarl ni aw mago bɛ u la a bɛ se k'u wele 72 44 56 57
Ni an bɔra o la an b'a fɔ ko établissement Ba Motors Mali ka baara ye pièce feere ye remorque pièce citerne pièce fo ka taa se sɔrdasiw ka blendew pièce ma u sigiyɔrɔ bɛnnen do Yirimajɔ ma k'u ka dabɔ ka ɲɛsin stade du 26 mars la ni aw mago bɛ u la aw bɛ se k'u wele nɛgɛjuru sira mun na o de ye 78 93 33 33 walima 66 73 33 33 n'o bɔra yen nɔ Ɲala Immobilier mɔgɔw ka baara ye dugukolo ko ye titiri de bɛ u ka dugukolow la an b'a fɔ min ma ko titre foncier u bɛ opportunité di aw ma aw ka se k'u sara dɔɔni dɔɔni san 1 san 2 fo ka taa se san 3 ma ni aw mago bɛ dugukolo ko la dugukolo min na kɔɲɔw bɛɛ lajɛlen jɛlen do aw bɛ se ka se Ɲala Immobilier mɔgɔw ma u ka nɛgɛjuru sira 76 45 76 88 ni o bɔra yen nɔ an bɛ an ka sherifikɛ fo Sheikh Tihami Haidara kabako furatigi kabako fura mun de do a bɛ bana caman furakɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la kɔnɔnabanaw tension diabète a bɛ nin bɛɛ lajɛlen furakɛ ni aw mago bɛ sherifikɛ ka numéro la aw bɛ se k'a wele 78 78 03 03 ni an bɔra yen nɔ an b'a fɔ ko Tangara électronique chez Mamadou Tangara 10 Minakɛ ni aw mago bɛ aw ka studio kɔnɔ minɛnw na aw ka jeu de lumière aw ka caméraw ni aw ka bafluw fo ka taa se micro cravatiw ma ale ni salle de conférence kɔnɔna minɛnw k'o bɛɛ lajɛlen aménager a b'a fɔ ko Tangara électronique chez Mamadou Tangara 10 Minakɛ aw bɛ se k'u wele 76 45 93 39 walima 60 01 01 93 nunu de ye mɔgɔw ye entreprisew sociétéw ale ni opérateur économique baw minnu bɛ émission sponsorisé walasa baaraw bɛ se ka to sen na cogo min na ni maa minnu b'a fɛ k'an ka émission in kɔkɔrɔma don walima ka sponsorisé aw bɛ se k'an wele 93 46 07 05 ka tila k'aw ladɔnniya an ka chaîne YouTube bɛ yen nɔ ni o ye Gandi Malien ye an b'a ɲini aw fɛ aw k'aw abonné a la walasa ka an ka émission bɛɛ lajɛlen sɔrɔ nin de tun b'an bolo k'a fɔ an dɛmɛbagaw kun kan an b'a ɲini aw fɛ aw ka sanni kɛ an dɛmɛbagaw fɛ ka d'a kan o b'a to a bɛ anw fana dɛmɛ an ka baaraw la. Merci beaucoup. Malien ka fɔ aw bɛɛ ye ninnu de ye an dɛmɛbagaw ye mun bɛ ka émission Espace de Vérité ka sponsoriser min bɛ se ka kɛ sabu ye jamukan in a bɛ se ka to senna cogoya min na. Hali bi an b'a fɔ aw ye Boumabel Jawara président de l'association des médias sociaux du Mali a bɛ an bolokɔrɔ yan nka sani an ka kuma di ale ma très rapidement an bɛ taa an ka conseil fan fɛ sɔni an bɛ segin ka na don an ka thème ba 3 fo thème ba 4 kɔnɔ ka ɲɛfɔli kɛ min bɛ se ka to a bɛ faamuyali sɔrɔ a la. An ka taa an ka conseil fan fɛ. O tuma an ka se an yɛrɛ la an tun bɛ farajiw ka mara kɔnɔ I balo kun ye mun ye I na kun ye mun ye école karamɔgɔ o ye mɔgɔ min a kan ka bonya jamana kɔnɔ dalen bɛ ko kelen min na o ye ala ye kelen ye siga t'a la n dalen b'o la ala ye maa min ci ka kɛ hinɛ ye ka ɲɛsin danfɛn bɛɛ lajɛlen ma n'o ye alakira ye sallallahu alayhi wa sallam fɛn o fɛn diɲɛna n'a gɛlɛyara ni sigi ka kuma sɛbɛ nana an dalen b'a la k'o bi nɔgɔya an ka bɛn de ye duniya dibaraso ye solution fila t'a la dɛ soit an bɛ jɛ an bɛ sɔn ɲɔgɔn an tɛ ɲɔgɔn kɔ jamana bɛ taa ɲɛ soit an bɛ kɛlɛ kɛ an bɛ fɔrɔfɔ ɲɔgɔn kɔ jamana ko a bɛ ɲagami ala k'an kisi k'an tanga o ma an tɛ se ka se Malien aya bismillah ko kura aw ka émission préférée sanfɛ espace de vérité min ye tiɲɛ kɛnɛ bi espace de vérité kɛnɛ kan thème 3 ɲɔgɔnna bɛ an bolo ani bubu bɛna an da don mun na an ka thème fɔlɔ o bɛ boli awa CEDEAO bɔra k'a ka sommet min kɛ sisan o ye point 3 ɲɔgɔnna souligné an ma an da don point 3 la ni o bɔra yen an bɛ taa ka taa se min ye awa le retour de son excellence Dr Sogel Kogala Maïga a nana a y'a place ta kalo 4 bana kɔfɛ bi k'a bɛ gɛjɛgɛjɛ
ama anda do ale ka sagili la fokata c'est l'exploit de l'armée malienne sur le terrain amenya foliko fana la aga seka famale soro la nga amemi nyine aw fe o de jamukan aw ka charin kosobe aw ka aimer ka commenter ka a partager commentaire la hal na ma dore bla na ker bla o fem bay we seka ke sabu émission ya abe basgi tukamina sabana aw kana ngina aw jamukan charin kosobe aw ka charin kosobe bubu ini nyantuma Gani me foli di ma ka foli di an lamɛ jɛkulu bɛɛ ma Gandi François Boumabel Jawara k'u fo u mana kɛ yɔrɔ o yɔrɔ Gandi Telegram fo ka taa bila WhatsApp la k'a kɔnɔma bɛɛ fo dante foli min na Gani ne ye foli d'olu ma an bɛ foli di o kuma na fɛn min ye Mahamadu Jawara nka émission b'a fo a ka partage la a bɛ ne bi yan o ne tiɲɛ o n'a yɛrɛ ye Gani ka fɛn fɛ a b'a bɛɛ partage alhamdulillah ala ka kanu to alimentation Mahamadu Jawara ala ka kanu to fɛn min ye Bamakɔ kura ye bɛɛ ka taa sanni kɛ ni cɛba in fɛ yen n'o kɛra an bɛ don MCA yɛrɛ kɔnɔ an bɛ Yanki fo Yanki argent chef Yanki an ka foli ba ye fɛn min MCA yɛrɛ régisseur ye an b'a fo dante foli min na dugutigiw tɔgɔ la an bɛ coordinateur fo n'o o ye o kumana Jawara ye Jawara n'ale yɛrɛ filɛ nin ye Bamakɔ kura an b'a fo Kadi Jalo États-Unis foli belebele ba ye fɛn min ye OCS directeur ye colonel major Fuseni Keita an b'a fo dante foli min na OCS mɔgɔ bɛ se fɔ alhamdulillah ka PMI Mali DG k'a fo fɛn min ye Elmarisme international ye k'olu fo Gandi ninnu bɛɛ y'an lajɛbaba ye maabaw don nka u b'u ka canw bila ka an lajɛ faso in baara la ka Mali tenitigi bɛɛ fo ka commissariat bɛɛ fo ka tila ka gendarmerie ɲɛnɛmakulu kɔ eaux et forêts sapeur pompier surveillant de prison an b'u bɛɛ fo dante foli min na fo doyen an ka foli belebele bɛ olu ye eaux et forêts u bɛɛ ka foli bɛ yan tenitigi bɛɛ bɛ fani ba la Gandi k'i yɛrɛ fo ka an ka technicien du jour qui fait la différence quand même tonton voilà n tonton ale de bɛ danfara don ni page tɔw cɛ donc an b'a fo dante foli min na an yɛrɛ denkɛnin a b'an kɛrɛfɛ an ka foli b'a ye a ye den tɛ dɛ n'a fɛ k'i dɔgɔnin dɔ dɔn mani dɔgɔnin de ye den tɛ n'a kuma f'i ye a mɛnna voilà Malien ka aw bɛɛ lajɛlen fo hali bi min ye émission Espace de vérité ɲ'o de fo n'a daminɛna cɛkɔrɔbaw musokɔrɔbaw denmisɛnninw aw bɛɛ lajɛlen b'u ka baara bila ka sigi ka an lamɛn k'o de kɛnɛ kan émission in tɛ se ka kɛ yɔrɔ ye yɔrɔ min ni an b'a kɛ tulonkɛ yɔrɔ ye cɛkɔrɔbaw ni musokɔrɔbaw kodɔnnaw sigilen k'i lamɛn k'i bɛ ka kuma faso ko kan o tɛ se ka kɛ mako ye an sigira an ka émission préférée kɔnɔ Espace de vérité min ɲininen don aw fɛ jamukan in a y'a partager kosɛbɛ maximum de partage aw kana ɲina an ka chaîne YouTube fana Gandi Malien aw ka taa abonné ye kosɛbɛ ala ka dɛmɛ kɔfɛ ni force bɛ an na bi aw ye an ka force ye ka sabu kɛ jamukan in a ka sanga sɔrɔ bi ka se biya in ma aw ka wuli ka jɔ ani aw ka cɛsiri o b'a la kosɛbɛ o kɔfɛ radio so 16 de bɛ Mali kɔnɔ ni ala sɔnna tile fila in na an bɛ na ni radio so 16 an bɛ na a lisi fana ye olu fana ka wuli ka jɔ n'u ka cɛsiri jamukan in maa caman bɛ ka a lamɛn tɔgɔdaw fana la o ni sababu ka kɛ ni radio ninnu ye groupe WhatsApp mɔgɔw n bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo aw ka wuli ka jɔ ni aw ka cɛsiri la page Facebook minnu fana bɛ ka an dɛmɛ baara la an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo aw ka wuli ka jɔ ni aw ka cɛsiri la a nɛmɔ ka Malien cɛ muso denmisɛnnin mɔgɔkɔrɔba aw bɛɛ lajɛlen folen don bubu ni an ye an da dɔn kuma la foli dilen kɔfɛ an kanubagaw ni an lamɛnbagaw ni an filɛbaga bɛɛ lajɛlen ma an ye thème saba fo naani ɲɔgɔnna ta bi bubu ne bolo an ka daminɛ ni CEDEAO ka sommet min bɔra ka kɛ sisan o y'u da se point caman ma mais o ye ultimatum min di Mali autorité ma o ye de ko mɔgɔ 46 min minɛlen don mercenaires k'u tun bɛ MINUSMA ka hukumu de kɔnɔ Mali la yan olu minɛna mais CEDEAO de bɛ pankancu la ko k'olu bila bubu san mana fin bɛɛ bolo bɛ i kunna dɔnni de la an fana bɛ jɔrɔ min na o ye Mali kunkanta ye bubu i bɛ se ka mun de fɔ CEDEAO ka sigi in na Gandi sigili 62 don a kɛra Abuja CEDEAO a y'i sigi tugun a y'i sigi kɛrɛnkɛrɛnnenya a y'i sigi a yɛrɛ de ye sommet in kɛra président damadɔ de ye u président 6 de kun don minnu ni CEDEAO talen b'olu bolo otage la bi Gandi n'i y'a ye an ni Alassane kumara an tɛ ka bɛn fɔ la négociation bɛɛ foiré la a si ma abouti a bɛɛ vuyera a bɛɛ kɛra fu ye Gandi ye dɔwɛrɛ tɛ barisabula sɔrɔsi ninnu tɛ Alassane kelen ta ye a kelen ta tɛ o de y'a kɛ Alassane ma sɔn abada k'i engagé kun dɔ la parce que ale b'a dɔn les responsabilités sont partagées tiɲɛ don ale ka barge b'u la a ka fɛn caman b'u la nka maa wɛrɛw bɛ yen dɛ caman bɛ yen Mali ni Côte d'Ivoire tɛ tiɲɛ abada négociation na n'a y'a sɔrɔ Ivoirien ko don n'a y'a sɔrɔ Mali ko don nka i b'a ye k'a fɔ fɛnba de tun bɛ ko in kɔrɔ o de y'a kɛ sɔrɔsiw yɛrɛ u tigi yira sisan n'o ye CEDEAO ye CEDEAO de ta don u ye kubaliya sɔrɔ k'a fɔ nin waati laban in na Gandi i bɛna ye k'a fɔ fɛn min ye
mercenaires ni yɛrɛ ka instruction ye u ka o kumana fɛn bɛ kiri bunankun sanfɛ a baara banna pewu ɲininkaliw kɛra maa ninnu yɛrɛ kumara u kan ka min fɔ u b'o dɔn u kan ka min to u b'o dɔn gadi u donna Mali kɔnɔ cogo min na i t'i miiri foyi ma a kunkun n'a ɲɛɲɛ u ma min ta k'a fɔ Mali sariya tigilamɔgɔ u yɛrɛ ka laɲini ye mun ye u y'o bɛɛ fɔ CEDEAO y'o kibaruya de sɔrɔ CEDEAO y'a dɔn k'a fɔ fɛn min bɛ ka labɛn n'ale ma wuli ale sera a maloyɔrɔ ma baara gɛlɛyara ne bolo CEDEAO tun tɛ se ka dɔwɛrɛ ye nin dossier la ni médiateur tɛ médiateur surtout mana CEDEAO ka hukumu fara a tun bɛ se ka kɛ médiateur de ye CEDEAO tun bɛ se ka wuli de k'a fɔ tiɲɛ don aw fila bɛɛ ne ka tɔn de nka tiɲɛ yɛrɛ la marifa nana cogo min na MINUSMA bɔra k'a fɔ fɛn min ye ONU bɔra k'a fɔ u ko k'a nacogo ma ɲa n'a ma ɲa an b'a ɲini an ka kuma an ni ɲɔgɔn cɛ nin de ye k'a fɔ toujours Assimi Goïta raison b'a bolo ka bɔ CEDEAO la à tout moment an bɛ se ka bɔ CEDEAO la bi pewu a pewu chaque fois a raison de bɛ ka da an ma wa a kɛtɔ de don oui parce que n'i ye baara in ta k'a lajɛ i bɛna k'a fɔ CEDEAO tɛ se ka foyi lase Mali ma ni tiɲɛni tɛ Mali CEDEAO a ye Mali sanctionné illégalement da loi t'a bolo a ye fɛ ka jamana in fili Ala m'a se a ye Mali ka nafolo tigɛ ka Mali dugu min bɛ guerre la dugu min bɛ k'a yɛrɛ ɲini a terrorisme b'a kan djihadisme b'a kan e ko k'e tɛ fɛ ka sanction ta min bɛ se peuple ma e ye olu ka nafolo tigɛ Ala ye Mali ɲuman bɔ sisan mun tora i ye mercenaire ci a ma dugu wɛrɛ b'i kɔfɛ k'i dugukɔrɔmatɔn dɔw la Ala nana kɛ i dugu wɛrɛ kɔfɛ Ala nana tiɲɛ bange tigɛ kɛra olu fana la donc munna CEDEAO t'a fɔ France bɛ ka gɛn fan bɛɛ fɛ munna CEDEAO t'a ɲini a yɛrɛ ka communauté tɔgɔ la ka France accuser Mali de plein de munna CEDEAO ma de k'a ɲini ka dugu fɛ aw na anw bɛ tɔn kelen ni gɛlɛya ba aw kan o gɛlɛya kelen bɛ anw kelen bɛɛ kan a ye nana ka daluwaw ye an ka lajɛ bi an ka France ka dossier in ta k'a sɛgɛsɛgɛ parce que n'i sera Mali ma bi sera Côte d'Ivoire ma n'i sera Mali ma sera Sénégal ma ni ko kelen Mali sɔrɔ a ye Burkina sɔrɔ n'i ko ye Burkina sɔrɔ a ye Côte d'Ivoire sɔrɔ n'i ko ye Niger sɔrɔ a b'i kunna k'a ye Togo Benin a ye CEDEAO dugu caman sɔrɔ an ka intérêt ye kelen ye mais u da t'o la mercenaire ninnu tigi filɛ nin koyi tigiw dɔnnen don mais CEDEAO ka nin ultimatum nin dɔwɛrɛ tɛ dɛ u tun bɛ négociation min na dugu ma négociation tun bɛ fɛ ka se abouti yɔrɔ ma nka o ye maloya ye CEDEAO yɛrɛ ma o kɛra maloya ye mais n'o tɛ pourquoi k'a fɔ ko i bɛ nin kumaba fɔ télé ni radio la tila ka i den ka fort bɛ nalen Mali la bi ka na Assimi voir nin dossier kan fort bɛ na Mali la bi awayi négociation sini don a bɛ na ne munna a bɛ na ne jaabi minnu tara k'a b'o notifier Assimi na fɛn min fɔra ka ban bɛɛ bɔra a kalama mun wɛrɛ tuguni ne ko aw tun tɛ se ka fort ci dogo la ka na wa a fɔ Mali ye k'a ka nin kɛ a ka nin kɛ n'o tɛ nin de sanction bɛ k'a kɔnɔ non a so dun tɛ so défi ma dɛ ne défi kɔni kɛ lancé a so tɛ so ma a ko tɛ Malien ti sɔn défi ma wa nin ko n bɛ min f'i ɲɛna e bɛ se ka cɛ kumabaya kuma fɔ cogo di kɛnɛ kan ka tila ka maa ci ka na ko o b'i profiter ka na n'o jaabi ye ka tila ka delilikan don o da an bɛ delili kɛ mun de kan Mali labɛnnen don nin dossier la ko in a bɛ kiri ka bolo kan dossier banna dossier clôture kɛra cour spéciale ou bien cour d'assises de bɛna lajɛ a juger o la foyi tɛ se ka Mali tigɛ tɔnɔ min k'a d'a kɔ foyi a ye ɲininkali kɛ ko marifa ko ye nkalon ye wa a ye ɲininkali kɛ ko Mali ko muru ko ye nkalon ye wa a ye ɲininkali kɛ ko ni avion ni fɛn minnu nana ko nkalon don wa a ye ɲininkali kɛ ko o sɔrɔsi jumɛnw don u ka liste bɛ min munna t'a ɲini MINUSMA fɛ ne bolo CEDEAO kun kan ka nin kuma in ɲɛfɔ MINUSMA de CEDEAO bɔr'o la tugun k'a bɛna force dɔ bila en place ko force anti terroriste ani force anti putsch oui o bɛna troisième mandat de ko Mali ye san 10 sɔrɔ o Mali bɛ terrorisme kɔnɔna la CEDEAO de la force bila ka na wa a ma na force foyi ma se yan oui k'a biri MINUSMA bɛ MINUSMA la fo k'a bɔ ka kɛ MINUSMA ye depuis bɛ cɛ 20 la bi fo bɛ cɛ 15 la CEDEAO ka force kelen mana k'a fɔ k'a nana Mali kunkɔrɔ san 2012 MNA ye Mali attaqué yan bɛɛ ɲɛna oui ka Mali bɔrɔtɔ boloda par les bandits armés CEDEAO kun bɛ min a dun bɛ CEDEAO texte kɔnɔ ko ni bingali kɛra jamana fɛn fɛn kan membre de la CEDEAO k'u bɛ se ka wuli ka jɔ ko la CEDEAO kun tɛ wa kun bɛ donc aujourd'hui CEDEAO b'a yɛrɛ sɔsɔ wa kuma CEDEAO bɛ force joli créer ka na initiative Dakar CEDEAO ma k'a bɛ cɛ 2000 bila ka taa Burkina wa o kɛra o cɛ 2000 kan ka bila ka taa Burkina ko appui aérien o bɛ jɔn bolo ko o bɛ o kuma na fɛn min ye Nigeria de bolo e kan ka cɛ 2000 bila ka taa o tɛ terrorisme kɛlɛ ye wa en même moment bɛ ka force wɛrɛ créer tugun oui et le but c'est quoi en cas où bɛ se ka yen déstabiliser yɛrɛ fana o kumana i bɛ force joli créer ka na pour les mêmes opérations est-ce que nin tɛ yɛrɛ kun sɔsɔ yɛrɛ CEDEAO yɛrɛ bolo wa CEDEAO bɛ kuma dɔ la i b'a tɛ fɛ biti de dɔwɛrɛ koyi aujourd'hui on a compris bi
Russie bɛ ka mandiya sɔrɔ Sahel dugu kɔnɔ CEDEAO yɛrɛ zone kɔnɔna la. Oui, oui. Jamana caman bɛ k'i tigɛ bɔ Russie nɔfɛ. Autant y'a ye à travers la France, la France a perdu le contrôle. A ye contrôle perdu. Maintenant, qu'est-ce qu'il faut? Terrorisme, djihadisme ne bɛ se ka an bila ka don Afrique kɔnɔ. O de bɛ se ka na installer. Donc n'u ka force bila ka na, olu de bɛ kɔn ka terroristes installer i b'a fɔ u ye min ɲɔgɔn kɛ Mali la ka défendre ni terroristes ye yɔrɔ Mali la u ye kɛlɛ créer ka na ni kɔnakow ye k'u tila fila ye ka terroristes dɔw bila ka tɛmɛ ka dɔw la stopper an ɲɛ tɛgɛrɛ f'u kun terroriste fitinin min tun bɛ jiginna ka na fo kɔna o kuma na u tila fo Jabali u tila k'olu le renforcer ka yɛlɛn tugun fo ka tila ka yɛlɛn fɔ fo Kidal u y'o mun ɲɔgɔn kɛ n'o de kɛ dans les gorges de Guinée donc n'i y'a mɛn Togo b'i ban ka fɔta ma terrorisme ma don ye n'i y'a mɛn Côte d'Ivoire b'i ma a ma don ye n'i y'a mɛn Ghana b'i ban a ma don ye donc dugu o dugu bɛ se k'u sɔsɔ don n'a nata la terrorisme bɛna woyo ka don a bɛɛ la en ce moment intervention dɔ a bɛ bɔ MINUSMA ko la a bɛ bɔ o kuma na France ko la a bɛ kɛ Union européenne yɛrɛ ni OTAN yɛrɛ ka dugu ye donc u bɛ force wɛrɛw dilan tugun olu bila ka na force ninnu ka baara tɛ foyi ye u bɛ mun ɲɔgɔn kɛ Mali la a tant que ni président ninnu b'an kunna président minnu b'a kɛ wuyu kɛ ni population yɛrɛ ma courage sɔrɔ donc u bɛ to terroristes armés la kungo kɔnɔnaw ni fɛnw na olu kelenw de bɛ tila ka na intervention na tugun o y'a fɔlɔ ye donc n'o kɛra n'i y'a mɛn i bɛ taa Russie nɔfɛ i bɛ taa nin nɔfɛ i ka dugu ma kalaya k'a d'i ma de filanan ye mun ye k'u bɛna force anti-putsch sigi o tɛ dɔ wɛrɛ o ye CEDEAO président wɛrɛ ka laɲini ye u ko Faransi ma an bɛ e soutenir maa ma ye Faransi soutenir a bɛɛ coup d'état kɛra a bɛɛ la an si garantie El Hadji Ibrahim Boubacar Keïta il était le président le plus aimé mais a ka corps diplomatique chutera Faransi sago kɛli la mun y'a la s'a ma fo ka coup d'état kɛ a la passable a kun a yɛrɛ fɛ armée bɔra a jigi kɔrɔ donc force anti-putsch in bɛna ka na Faransi ka pion bɛ yɔrɔ o yɔrɔ parce que Faransi bɛ ka CEDEAO perdu ka taa dɔɔni dɔɔni président damadɔ bɛ yen Alassane Macky Sall est-ce que b'a kalama Niger Bazoum n'olu bɔra Faransi bolo CEDEAO ko banna pewu olu dun bɛ yɔrɔ min na u ka peuple mɛ kɔnɔniw kɔrɔ bi bi in na Macky Sall tɛ se fɛn na Ousmane Sonko la bi n'i ye Alassane ta k'a lajɛ aujourd'hui leader politique ko bɛ Côte d'Ivoire leader politique tɛ yen Alassane a remplaçant ko problème bɛ yen donc n'an m'an farati armée bɛ sɔn ka fanga ta force anti-putsch n'a ɲɔgɔnnaw 2023 2024 n'a dilanna a bɛ taa o fanga ninnu sécuriser au profit de l'intérêt français Bazoum fait depuis ko in kɛra ale yɛrɛ masumayara donc n'i jateminɛ kɛ chaque fois dugu o dugu président y'a jateminɛ ni mɔgɔ mɔgɔ ye Faransi soutenir donc i bɛ gɛlɛya sɔrɔ fo ka n'a bila an balo fɛ yen Guinée Bissau yɛrɛ CEDEAO yɛrɛ de bɛ k'ale sécuriser armée yɛrɛ t'ale bolo CEDEAO de bɛ k'ale sécuriser donc ni force anti-putsch in dilanna k'a bila ka na non seulement a tɛ coup d'état bali dɛ mais a bɛ président minnu bɛ Faransi ka ci kɛ a b'u sinsin a b'u bila u k'u sago kɛ u bɛ se ka jamanadenw mɛn u bɛ contrat ɲɛnamaw signer n'o tɛ Faransi bolo bɛ ka bɔ CEDEAO dugu la a tɔ tora fitinin min ye président wɔɔrɔ min ye n'olu ma sécuriser a nakun y'olu dɔrɔn de sinon Mali t'a la Guinée t'a la Burkina t'a la dugu damadɔ bɛ olu si t'a la Gandi sommet sigira yɛrɛlakana de kama ni sommet in sigira yɛrɛlakana c'est pour cela yanni ka sommet in kɛ tuma min na i bɛna ye k'a fɔ fɛn min ye Alassane ye ani Ambalo ye ɲɔgɔn ye Alassane yɛrɛ ka surtout kɔnɔna la u ye Ambalo ye pour un entretien d'une heure de temps mais u bɔlen u ma contrat kɛ mɔgɔ si ye u ye instruction ninnu de fɔ ɲɔgɔn ye fort ale welela k'a fɔ a ye fort jugo b'i la wa neri ni kara b'i i ni fa la ni fa ye tiɲɛni caman kɛ bi Asimi soutenir i b'a jɔ wa ci bɛ f'i ɲɛna i bɛ taa f'a ye donc anw sigilen bɛ ni nin ye wa an na bɛnnen don ka nin kɔnɔ wa nin ma bali anw na o de y'a kɛ n'i ye Mali jateminɛ k'a lajɛ n'i ye Mali armée jateminɛ k'a lajɛ a dilannen de sorte que Mali bɛ guerre classique de dɔn ni guerre bɛɛ ye guerre antiterrorisme o bɛɛ ye guerre façon wɛrɛw ye mais guerre classique an b'o de dɔn an ka officiers les 85 000 officiers formés par les Russes a bɛɛ formé la minnu ye école de guerre de école de Fréjus de Paris kɛ minnu ye école de guerre baw kɛ minnu ye Togo école d'état-major kɛ minnu ye dugu wɛrɛw kɛ minnu ye Algérie kɛ minnu ye Ursula kɛ a bɛɛ bɛ nin guerre classique in de dɔn bon Mali bɛ nin de dɔn CEDEAO dugu Mali bɛ k'i yɛrɛ bila terrorisme kɛlɛ min na terroristes bɛ aux pays alentours Mali b'i ɲɛsin de ma ka sɔrɔ yan'a ka bɔ CEDEAO la. D'accord. Bubu ni an bɔra o yɔrɔ la très rapidement an bɛ se ka an da don min na o ye Dr Sogel Kɔgala Mayiga a seginni ka na o a kɛra jigilamisɛnya yɛrɛ a kɛra jigiwariw yɛrɛ kosɛbɛ wagati min na premier ministre par intérim awɔ ani mɔgɔw 4 décembre mɔgɔ minnu nana k'u yɛrɛ kɛ jamana opposition ye a n'olu tun ka fɛnw bɛ ka yɛlɛ wagati min na Sogel nana an ka cɛ a ye plan bɛɛ faussé sisan. Gari mba fina depuis 91 fo bi guerre ni teriya de bɛ ka jamana in mara
jumɛn gɛrɛn ani terisira o de bɛ ka jamana in mara gɛrɛn ani terisira Mali parti bɛɛ bɔra parti ba fila de la oui taa a tɔ bɛɛ club de soutien oui Gandhi yɛrɛkun ɲini de don nin kɛra n'an ma nin jɔyɔrɔ sɔrɔ n t'an ka parti nin créer Mali bɛ parti 230 ani kɔ la Mali kɔnɔ bi bɛn bɛ min a bɛɛ kɛra c'est pour maintenant protéger les arrières ne ye nin kɛ n bɔra fanga la donc a dɔw bɛ politique kɛ bi politique yɛrɛ nɛgɛ t'u la mais n'i y'i da bɔ a la parce que Mali politique n'i y'i da bɔ a la dɔrɔn i bɛ wele siga t'o la donc f'i ka kɛ mankan cila de ye hali ni mankan man di ye sinon nin dɔw bɛ taa mankan yɛrɛ ci tiɲɛ yɛrɛ la se t'u ye de quoi mais a bɛ f'i ye de i b'u ka parti bɛɛ fara ɲɔgɔn kan parti dɔw bɛ yen olu ma kuma mais olu comité olu section kelen comité ka ca n'u ye siga yɛrɛ t'a la i bɛ ni parti minnu bɛ kuma la i b'u bɛɛ fara ɲɔgɔn a f'u ɲɛna dɔrɔn ala kama gouvernement ka 20 millions d'u ma k'u ka taa Sali Modibo Keyita fa o tɛ se o tɛ 3000 places o tɛ se Allahu akbar a parti bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan mais siɲɛ joli bɛ assemblée ni fɛnw bolo la o tɛ se k'u bɛ bɔ o dɛsɛra co u mago bɛ mun na bi u yɛrɛ ye gɛlɛya minnu créer ka taa fanga ɲini n'o ye vie chère nin kɛra tan vie chère milliard joli tunnen don wallahi e ko vie chère o milliard tunnen don o milliard mun tunnen don ne bolo kan ka transition dɛmɛ de ka justice ka kɛ o mɔgɔ ka wari dɔw la segin dɔ ka bɔ vie chère la oui mais ni milliard dunbaga kɛra olu yɛrɛ ni milliard yɛrɛ dunbaga kɛra o mɔgɔw bɛ da tɛ tu o la e ma tu da milliard tɔmɔ la ne ko e bɛ fɛ vie chère ka kɛlɛ cogo di non o t'a fɛ a ka kɛlɛ e bɛ fɛ vie chère ka kɛlɛ cogo di les contrats sont mal exploités les contrats miniers sont là oui e bɛ sɔn vie chère ka kɛ cogo di au même moment mɔgɔ dɔw bɛ yen olu ye contrat kɛ état tɔgɔ la ka tila ka entreprise dɔ créer u yɛrɛ tɔgɔ la o entreprise état nin yɔrɔ wari bɛ verser u de 15 milliards 16 milliards chaque année ni vie chère mana mun de bɛ na denmisɛnninw bɛ baara sɔrɔ cogo di alors que ministre bɛ ka contrat kɛ ka état ka part ka entreprise fitininw dilan ka état ka part virer ka taa yen o mɔgɔ dɔw bɛ yen o dossiers bɛ yen a ko o ye instrumentalisation de la justice k'o ye intimidation ye ko wa ko parce que ko aw ye politicien ya bɛ min i ye faso wari ta ani i ye politicien kelen don wa non kɛlɛw tɛ jɔn bɛ yen min bɛ yen bi k'a fɔ ko sariya kelen bɛ k'i pan mɔgɔ jɔn kunna mɔgɔ si donc aujourd'hui n'an ma Mali parti politique camanba assise ye min fɔ o de bɛ kɛ o jumɛn ka dɔ b'u la ka parti dan parti ba saba ma u bɛ ka siran o de ɲɛ o de bɛ kɛ bubu n'u ye nin mɛn bi o est ce que o la sunɔgɔ k'u bɛ ka siran nin min ɲɛ o de bɛ kɛ parce que caman bɛ yen u tɛ baara la u bɛ balo nin de la mais baara bɛ min en tant que aw ma baarakɛlaw bila Mali parti politique ɲɛma en tant que politique kɛra wari ɲiniyɔrɔ ye en tant que politique kɛra k'i yɛrɛ dogo justice la en tant que politique kɛra soutien i yɛrɛ ka ŋaniya kama Mali bɛ démocratie ɲuman min kɔ a t'a sɔrɔ n'u ko k'u bɛ kuma u ka taa Faransi la vieille démocratie parti joli bɛ yen parti 3 n'u taara États-Unis la vieille démocratie parti joli bɛ yen parti 3 n'u taara Chine le parti le plus populaire i b'a bureau national mɔgɔw da dɔn wa mɔgɔ 75 Chine bɛɛ a bureau national u ka parti min ka bon ni parti bɛɛ oui mais anw ka parti fitininw bureau national a dɔw mɔgɔ bɛ taa fo mɔgɔ 300 la awɔ parti fitinin ninnu na dɛ bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ et puis Mali de la parti la a b'a daminɛ bureau national la ka sɔrɔ ka jigin dugu ma jigin dugu ma o de ka daminɛ dugu ma ka comitéw sigi ka sous-sections sigi ka sections sigi olu ka commission coordination régionale sigi ka sɔrɔ ka taa bila bureau exécutif la non u b'a daminɛ sanfɛ de ka to aw kan sanfɛ de waritigiw bɛ placer nin ye jɔn ye bon jama kɔni t'ale kɔ mais ale sigiyɔrɔ bɛnnen don a bɛ yɔrɔ min na wari kɔni b'a kun wariba de b'a kun mais Mali de la parti la jigamisɛnya dan ye élection bɛ se candidat tɛ parti bolo candidat tɛ yen mɔgɔ caman kɛra député ni maire ye min kala ala ni kala sera candidat ko ala ni kala o ma deli ka politique kɛ o da de bɛ taa kungo ka na ko karisa an bɛ fɛ ka taa élection na wari t'an bolo an bɛ fɛ k'an candidat ye komi wari bɛ kun oui i b'a ye Mali pa u ma kuma nin si la nin si réforme politique tun ɲɛ sira san joli ka ATT accompagner ka IBK accompagner ka Jɔnkunna accompagner ka Aya accompagner hali bi o mɔgɔ kelenw de b'a la o jamana kelen olu bolo b'o kɔrɔ hali bi u ma lafiya baara de tɛ yen den tɛ yen tugun mun bɛ se ka tiɲɛ ta a den tɛ yen a y'a bolo jɔ Mali leader dɔ la ko ni nin tɛ yen nin den bɛ a tɛ yen au moins Ablaye Wade ninnu ko ka di ne ye oui i bɛ se k'i bolo jɔ olu kɔ mɔgɔ dɔ la ko jeune leader politique bɛ yen Kadafi filɛ nin a ye san joli kɛ i bɛ se k'i bolo jɔ a kɔ la mais n'a fɔra an ka cɛkɔrɔbaw san 70 san 80 de bɛ hali bi carré kɔnɔ halisa a bɛ jama ɲɛfɛ grin wa olu bɛ nasɔngɔ bɔ hali bi wa denw b'u ka so kɔnɔ denw kelen bɛ ka sow jɔ yɔrɔ la denkɛ fɔlɔ ninnu kilasi kelen bɛ yen n'i y'a den dɔw ɲininka ko nin ye jɔn ka so ye wa puwa ka so dɔ de don n bɛ yen de puwa dɔrɔn puwa den fan bɛɛ kɛ kalan na denw gɛnna fan bɛɛ u ma se ka kalan a denmisɛnnin sini mais n ko bɛ derini de ta derini ye drogue dɔ de ye a bɛ dilan
Nda glan trop fort. Ou bébé dirin d'état. Fena. Ngo ado ka école ça fait 8 millions par an. Allahu akbar. Gani fama ou dem ala e din nu yelema ku ke jomina ni koromina udi. Dem signa kana faare korla to ga tablo blé atiki dabo politique la na yi dabo la ashije to ta kasola abe to kulende la wanya yako muna ayanga shiti so ndabla ngantre ni ngoma jamana isra tre ni ngoma de. Mais ako Choguel écrivain, mais Choguel écrivain, moi je suis d'accord. Choguel écrivain, mais Choguel quel est de M5 na parti de dénoncer. Choguel n'allait pas la photo qu'on n'a pas fait faranyonga. Choguel s'est fait faranyonga tout dit. Alors que jamana nyuma quel est quand on lui jamana dinju quel est le bésena. Oui. Kabé faranyonga Johnny John. Avec peu faranyonga Johnny John. Nous quand on fait même révolution. Oui. Après il faut que Choguel kaboui. Non que Choguel kaboui, Choguel terre. Après M5 de Doria. Oui. Parce que la primature revient au M5. Primature, Choguel n'est pas premier ministre. C'est la primature, c'est le M5. Qui est en charge maintenant de la personne morale de la primature. Oui. Choguel Théo. Non, Choguel. Donc, le M5 n'a pas raison. Oui. Au courant, vous voulez annuler la victoire du M5 quand le M5 était dans la rue pour s'opposer, pour lutter contre vos régimes, on va se protéger. Et aujourd'hui, une minorité veut prendre le pays en otage. On le veut sur la base de quoi? John Bana Aula. Boubou Ibermisa. John Bana Aula. Non, où est Kewale? Désavoué. Oui. Comment se fait-il que Ayaka Alakama aye parti Korban nous à Kouninga? Comment se fait-il que président Messi Ibera c'est le deuxième tour là? Oui. 2018. Au président Messi 2020, il y a 1 million de Maliens qui se trouvent dans la rue pour contester ces pouvoirs là. Donc si vous dites c'est faux. Sigatala. À quelle déception d'ailleurs. Mais ils sont trop dit. Moi, Sigira qui est majoritairement élu. Oui. Autre que la mort Sigilin Kofé. Gandhi ma million qui aime ça pour tout le cateau fait. Amano. Donc au Koroko quelque part galon tira rodo. Oui. Au Mogo élection mina. Oui 2012 que tout le monde a gagné. Élection trop dit. 23 000 bureaux de vote. Oui. Au début. Oui. Au 23 000 bureaux de vote. Yoro munumbe ni insécurité be ministre ne be insécurisé ministre de la potion donné ministre de la potion donné ministre tade et dans le fichier électoral aussi il était mis dans fichier électoral mon prenez bien tout il y a 800 000 électeurs fictifs tiens c'est avec bisangami reste il m'a dans l'élection tout parti mi ou quoi système koroba fichier de koroba 800 000 voix boni iche Wati be. Ils ont déjà d'office déjà 800 000 voix. Donc attends le fichier électoral audité au radiation bois là, Mounou Sara, Mounou Bora là, il y a 1 million de nouveaux majeurs. Non, 1 million de nouveaux majeurs. Nous croyons si ça voté, ça fait 1 million à peu près 1 million. Oui. Olukanga doli sikono. Moko doli Sara, moko doli ka bois là, ou te kumanina. Maintenant, dans ce moti, ministre de la mission est d'ailleurs. Oui. Au moti, yorom fenebe, yoromina, n'akanda ni debabe kanda muko, ministre de marfati. Oya bane. Mote botu. Ni ministre de marfati sont maboko. Awa ate bi vote côté. Awa are aye. Awa ala. Na ubora. Ouye fente. Donc, ouye ka voix be annulé. Oya bane perdre là. À ce moment, nous au Kek Mamina, oube Sorokata, dans le nord du pays, ministre de yoromina, oube Sorokata irnim fa. Kana suru au sigilenga. Sumala c'est ta maquin. Kana suru au sigilenga ya. Moi sumala c'est ta créer. Yoro dola bureau de vote fla. Entre les deux bureaux de vote et centre fla. Entre les deux centres. Il y a des gens qui m'ont dit 200 km. 200 km. 200 km. Tiens. Nord yoro dobe. Au lieu de les gens se déplacent vers les urnes, non, c'est les urnes qui se déplacent vers les gens. Ou bien ils n'y donnent jamais de là. Katako wa ko ni mo ba wi nous te pas voter irni be do nyama ko fe kata o table khunay kata di aw ma ko 2018 ko irni ko na fa un bureau de vote gloire électorale mo fo ko bureau de vote ke mo le mo ko jolo khono 500 électeurs ala mele au 500 électeurs kabra ka j'ai dans 500 électeurs be mettre le voter ce bureau de vote qu'on a là mo ko ke me dou ka voter dans chaque bureau de vote o mo ko ke me dou be vraiment le voter adam mo ko ke me nani mo ko ke me saba mo ko ke me fla mais tellement que vous si vous be boro là vous ka sugo ni mi irni fa fo et bureau de vote que nous na fo mo ko ba ke ni ke me dou ala ka hina sumala c'est à calculer ça va nous go be voter en moins de 2 minutes à traquer oui
mais tellement que il ni faka parce que donc lida mutum ba ko fen ko nganga be so nyimina o ba o ke il ko don o ka ka ko no fo il ni re faro lu nyinema on ba kalama aye plein de la dora ma doro manansa ko ayaje kaka to alema de parla ka Mali dans la élection 3e tour de la ko yimi ay ma dira ka 3e tour 3e tour be era donc la démocratie malienne a été bafouée. Oui ñunu mo ko bi ni brisa ñam ñu gona de oui ou te fa ko koy a kunte doro foyi ka jamana flikele wore kono oui o te ke élection avec adati la oui asiminka temena ka baray soga ko la mega nana il va prendre les grandes décisions politiques oui et réforme ne kanga ke ka Mali parti politique ba saba ni parti mbebe dissous oui ado abalu ni ko parti siège bemi ko mangan fen fen siège ti tete naninga non siège te double do ka siège no ka bureau be de kili ou ka barkaro bureau ou kilime ko secrétaire de ko siège oui donc wa fla be kili ou be barala yo mina de au salon ni parti siège sinon siège tout bolo oui ou be yala fen la siège kilen tout bolo ne fait bi nanga keleke mouvement citoyen jeune munu sara atika wati olu kan ka indemniser tout di munu bina karla toto mobti oui ani M5 ne politique quelqu'un nga ke M5 jeunesse M5 matan comme sara ka pression ke au tsikana fond auma c'est kera bi au de be fangala M5 au de be fangala au be ni sous quel jugement ni be ke ne bolo politicien nga quelqu'un nga kendi oui ayi fin faut justice sera fait au barakeli ni be ke o ka obo ha ko détournement mais aba kele de ke no teninge oui non ayi avant projet ko tu parce que au baron nga fo avant projet en kera constitution croix be teme no teme no yani français bolo ñogon bulu flana e mouye assisi ga recommandation be ke ko ka parti politique be parti basa bama no kara parti misani be tunu oui ne che o ga président muso e jeune o ga président e muso ga président ndin jeune o ga président mali parti to den non ti sera ton to président do de téléphone ti ka candidat choisi mali kona donc en soso président do de o lieu wulili ke ko ne président d'un candidat kuma la conférence de section be bolo jodo la ko ne join arrêtez ndonere bako wa eta don ale ka nali mancha président d'intergue de ale président de wole wa candidat nindu ne président da galu tergue de kabra dem san tergue do ndu o président muso muso donc vous chez tu jay tu me ko no de e mele be ndu do donc tu me no ta yi kuma data shibolo ni président re na ko ni pa et puis après ya pour mali politique la ko de c'est bari bora ko jugu bala de ni worbe mi mu parti la ni bora ko jugu bala awon bora ko jugu bala worbe mu parti la no kumara oui o be kumata ate kumara de o ba fo kumara la bon no ko amo tere fo wow président no président ni ma ni kami pero no son de rion je vais te mettre fo la état ngoni watiro sera me nyon kono di kay mu ne fo wa fo ouais et puis na talo bela na talo on a tout sorobo bi na nyingal ge ay mu ne fo di ni ma so nga so ko ay baro kala mo na jama chalo man ne ma ay mu ne re fo to an ko minu kuma sudi de ko pare politique ra ko lenge di wallahi ay mali nous tira mali bouger même d'un iota o te sei al mutit mais o be se ka timengi ayi ni ngata ko polisi munu kumeta do arrêté ministériel la ka ko be tuko ou ka fo sogale doro sogale ka audit ke fonction publique la ka inventaire que sur les dossiers simala la no kera mo chameta chaque fois on se tient que jamana bina mais c'est l'administration qui n'est pas à la hauteur administration ko nge may o pour lelo voilà oui il est à comment de la yoro la tu vas avoir maintenant 7 agents comptables to so bararo kilena il a agent comptable kana rotation ay oh be non ni audité ko ni collaborer ou est ancienne collectivité ou ta meru yu ta kuta bibi na do rebe chefere de ke chefere awo Allahu akbar rebe chefere boroba de bulu donc école so do be et ta so français monsieur aller de bio courdi aller be mati courdi IFM jeune sortant dem sen munu mebo ou ba be lo ma ko fa to orange ko ma fisson ça va dem sen be classe ko no donc calendrier de la garderie d'enfants non c'est la maternelle il va sur Michel Rebe charbon free badike donc la bado activité scolaire là alors vous check dès que vous munu be ni deux et moto ba be di munu ma ko ta yala duguru nyongo che o do be se ka 6 mois
ale ka taa école mun contrôler ale yɛrɛ bɛ se ka kalo da ale bɛ se ka san kɛ a ma deli ka se yɔrɔ dɔ la monsieur tɛ na écoleden dɔw ye defu bac sɔrɔ ne ko dɔw ka diɲɛ tiɲɛna de dɔw ye defu sɔrɔ anglais monsieur t'u fɛ yen donc depuis olu ma taa lycée la olu ye bac jɛ fana ka b'u ma depuis ye defu jɛ don min na Mali la i ye bac jɛ o dugusɛjɛ. Bubu nin b'a to an bɛ se chambre de commerce président ka minɛli ko ma n'o ye Yusuf Bathily ye ko Fonkovic Bubu Sise tun ye premier ministre ye waati min na ko miliyari caman dunna Covid wari ko la Bubu bɛ se ka mun de fɔ nin na i tɔgɔma cɛ ne tɔgɔma tɛ i tɔgɔma dɔ de a tɔgɔ Bubu i tɔgɔ Bubu ayi ale tɔgɔ Bawubu n ko mɔgɔ baden bɛ k'a fɔ ne ɲɛna tuma dɔ ko cɛ ko Bubu Sise ka nin ko Bubu Sise ko non ko Bubu ma bɛ sa n ko bon n'an m'a ɲɛfɔ ka ɲɛ waati bɛɛ ne bɛ nin fili de kɔnɔ a tɔgɔ de ko Bawubu awɔ Mali bɛɛ awɔ Bubu saba de bɛ jɔn ni jɔn voilà Bubu saba Mali bɛɛ ye Bubu saba jɔn ni jɔn Bubu Mabel Jawara awɔ Bubula awɔ awɔ i y'o faamu awɔ ani Mali Plus Bubu Mali Plus Bubu awɔ Bubu banna Bubu wɛrɛ tɛ cɛ tɛ dɛmɛ Bubu n'i y'a fɛn o fɛn a bɛɛ gɔni bala Gali ne b'i f'i ye Bubu ye saba de oui n'a fɔra ko Bubu Mabel oui o ye fila kamalenba ye oui n'a fɔra ko Bubu Galajo oui o ye gɔnifɔla ye oui Bubu Campala o y'a kɛlɛkɛla ye Bubu banna Bubu banna ni saba Bubu Simple tɛ sa o to ni ko Bubu se tɔ tɛ Bubu yɛrɛ Bawubu de don Bubu Simple tɛ soit tu es Bubu Mabel ou bien tu es Bubu Campala ou bien i ye Bubu Galajo oui voilà Bubu banna yan an bɛɛ bɔra Bubu kelen min na o de ye Bubu Ardo Gallo ye Bubu Ardo Gallo ale ye jinɛ jɔn di a ka jelikɛba ma oui ale a ko a ka jelikɛ ma k'a bɛ ale bɛ taa Lara oui c'est ne donna histoire kɔnɔ sisan selifana tile oui a ka jeliba yɛrɛ faga midi ale ye dɛbɛn da ye diɲɛ kɔnɔ a taa dɛbɛn da ye Lahara oui Bubu ye kɛlɛcɛ farin de sa anw tɛ sabali bilahi tɛ Bubu i tɛ Bubu ɲɛnama yɛrɛ tɔgɔ e tɛ Bubu la donc Bubu tɛ boli quoi san 75 hali sini a b'a ka tiɲɛ fɔ non mon père kɔni ka Bubu la kɔni ka ɲɔgɔn ka dɔgɔ ma voilà i tɛ Bubu da ye wari tunu kuma la abada a ye fo k'ale sa Bubu la ta ye min f'i ye ko Bubu la tɔgɔ ko Bubu se kun tɛ ko Bubu yɛrɛ Bubu se kun bɛ hinɛ Bubu tɔw la an b'an ka gɛlɛya ye Bubu se diɲɛ ta ne Bubu la yɛrɛ moto kɔfɛ ani Janti ta dɔn o ɲɔgɔn na yɛrɛ Bubu la ni moto Janti non mon père kɔni kɛ tiɲɛ de la mon père Bubu la kɔni k'i bɛ Bubu la référence dɔn Mali kɔnɔ révolution kɔni kɛra Bubu voilà référence voilà wallahi i tɛ Bubu tɔgɔ di depuis Ala k'i da i tɛ se ka fɔ ko n delila ka Bubu la tɔgɔ ye fɛn dɔ la comme jamana i tɛ Bubu tɔgɔ ye kokolo n'a ba da i t'o ye diɲɛlatigɛ la ayi an ka taa Yusuf Bathily ka awa minɛli ko la Yusuf Bathily an ye kibaruya sɔrɔ ko commerçant ko k'u bɛ bɔ vendredi k'u bɛ feere jɔ Gandi jigilamisɛnya kuma dan ye nin ye n'i ye jamana ta k'a lajɛ Mali bɛ gɛlɛya min kɔnɔ o ye corruption ye corruption kelen bɛ ka Mali tɔɔrɔ ka malidenw ɲani corruption gɛlɛya bɛ mɔgɔ min o ye commerçant de n'i y'a mɛn ko justice ɲuman ko k'a kɛ ni mɔgɔ ka lafiyaba la commerçant de don commerçant de ka wari bɛ ɲagami commerçant de ka dugukolo bɛ ɲagami commerçant de ka magasin bɛ ɲagami commerçant de ka marchandise bɛ ɲagami taxi fu bɛ sigi commerçant de kun commerçant de tɔɔrɔlen don commerçant ka bɔ ko justice kana kɛ ani maloya mais est-ce que o bɛ sɔn ka bɔ Bubu commerçant bɛɛ tɛ ayi non o tɛ sɔn commerçant bɛɛ tɛ sinon Mali bɛ yɔrɔ min na bi Mali justice ko bɛɛ ko ka Mali ko k'o kɛ tiɲɛ bi justice don olu m'a ɲini a ye mun kɛ kelen filanan ye mun ye a bɛ minɛ ko jugu la wa est-ce que la présomption d'innocence est-ce que c'est respecté wa parce que à tant qu'à ma juger il est encore présumé innocent est-ce que o sabatira wa est-ce que an tɛ avocat ɲɛnama ɲini k'a d'a ma wa est-ce que an t'a lajɛ n'a ka hakɛw sabatilen don wa o ma kɛ dɛ o non ne ko ni commerçant ninnu minnu ko k'u bɛ bɔ commerçant bɛɛ tɛ n'olu ko k'u bɛ bɔ k'a fɔ bi k'u bɛ taa justice bali baara la ni justice yɛrɛ fana ka taa commerçant fana ka plainte minɛ mɔgɔ wɛrɛ contre la dun sisan kɔni kɛ ni mɔgɔ wɛrɛ minɛla don min ni commerçant bɔra ko ni commerçant minnu bɛ k'a fɔ commerçant bɛɛ tɛ dɛ commerçant minnu ko Yusuf Bathily bila n'olu bɔra o commerçant kelen bɛɛ fɛn tɔgɔ ka taa n'u fana ka hakɛ bɛ mɔgɔ minnu ka na justice saisi non o bolo ne bolo sini ni école maître min welela ka taa bolola min welela c'est à dire kulu min mɔgɔ mana wele journaliste min mana wele directement n'a kɛra o tɔgɔ la jamana kiriko kɔni o y'a bannen merci n'o don munna sɔrɔsiw fana tɛ segin ka na k'a fɔ o tuma na depuis tension jɔra don min na i ma deli ka mɛn ko armée bolila sɔrɔsiw b'u jɔ saya ɲɛ n'olu fana ko olu fana tɔɲɔgɔn b'a la ka sa polisi min fana mana minɛ sini ni polisiw bɛ tɔɔrɔ jumɛn na polisi joli bɛ kaso la a ka ca polisi joli bɛ kaso la a ka ca sabali ne bolo on doit soutenir la bonne justice on doit accompagner la justice ne ko Yusuf Bathily mun de fɔra k'a y'o kɛ
Gani, fonds Covid, 10 milliards de francs CFA. Gandhi soto do kenelendo, ou va faut sauter ma ko ade. Sauter ndo ko ade. Oui. Marché double frata ka de société ma. Ni futala, fofu tala. Oui, oui. Oui, a folo ko jabi. Frana est mouillé. 1 milliard et quelques. Ordre de virement bora, ordre de virement, chambre de commerce de ordre de virement que ka bo Bamako ya, ka vire katami. Jamana ko fe. Kata Côte d'Ivoire. Côte d'Ivoire. 1 milliard ka bo kata 1 milliard et quelques. Montant de kuna sona kata 1 milliard et quelques. Kata Côte d'Ivoire. Kata Côte d'Ivoire be messi la. Gali iba blu kuna mo kele mi ordre de virement que ya. O mo kele tra war fene retraité. Kabako dando. Gani au war kele le contrôle financier n'a pas approuvé. Ça fait le marché que ka fo ko papier au bena. Mais surtout à quelqu'un n'a pas sauté le marché exécuté là-bas. Halisi. Et de la cahier. L'ordinateur maintenant du budget, l'ordinateur de dépenses, auquel n'est pas décaissement que. Madele cahier, madele cahier. Comment ça on a mounuma dosso le robot qu'on a drôle en bien. Oui. C'est vrai qu'elle était où était. Au tabané. Oui. 4 milliards 800 millions au marché dira awa. Belebele d'homme. Belebele d'homme. Ici, là, oui, mobile d'homme ça. Mobile une valeur de 270 millions. Non, vous mais mission spéciale. C'est vrai, il va n'était si dokono activité de mais fait min fina attends nous va ko faire terrain n'était là avec toutes ces présomptions avec vraiment tous ces dossiers ni tira ibika justice la blanina muna ne bolo aw de kanga bo marché ko dia ditou la commerçant mo marché so mo le bele je ndumé ka koloni mali justice voilà bon ni ka sira jele et bon ta panene commerçant de kanga wuli kuma ben marché ko dia ditou la oui o ba belle la fait commerçant belle la fia donc aujourd'hui comment est mouillé ayi mun de kɛ oui ne bolo kan ko de ɲini k'o dɔn ne ye fitini de fiyɛ la dɛ a tɔ bɛ yan c'est 10 milliards de montant répartis ayi kan bɛ émission spéciale sigi nin kan donc n'i ye nin crime économique ta k'a lajɛ k'a fɔ ko nin kuma bɛ yen ko min bɛ ka jɔrɔ e t'o dɔn ayi ŋununukan bɛ sɛnɛ ko régime kɔrɔ bolo régime kɔrɔ ka mɔgɔw de ni commerçant dɔw bɛ baara la donc kuma in mɔgɔ sago ko tiɲɛ b'a la siga t'o la parce que ala kana isi batili dɛsɛ avocat ɲuman na ala kana dɛsɛ sariya bɔtɔgɔ ɲuman na k'a ka hakɛ sigi k'a baga hakɛ kɔnɔ ne bolo aw kan ka avocat ɲuman de ta k'a d'a ma ou bien a yɛrɛ ka avocat ɲuman ta donc aw b'a fɔ parce que dossier in kɔnɔ il se peut que dossier kan ka élargi ka se mɔgɔ wɛrɛw ma mɔgɔ caman de impliqué len don mɔgɔ caman de impliqué len don voilà donc kɛlɛ ka don depuis sisan mun de bɛ kɛ depuis sisan an bɛ pression kɛ denbayatigi don ne ko a ye minnu ka wari dun denbaya t'olu bolo denbaya b'a bɛɛ bolo a ye minnu a fɔra ko minnu asafurula ye a fɔra ko minnu ka wari dun na denbaya t'olu bolo wa olu ka denbayatigiw don wari malien bɛɛ de ka tɛ wa malien joli ye garibu ye bi kilonda la a ka ca malien joli bɛ banabaatɔso la bi malien joli bɛ taa dɔgɔtɔrɔso la bi dayɔrɔ t'a bolo a ka ca o tuma olu fana tɛ dɔ den de ye wa a ka ca olu tɛ dɔ den de ye wa ne denw ye donc aujourd'hui siga t'a la sigana mɛ malien na k'a fɔ ko régime kɔrɔ maa minnu bɔra u ka wari bɛ commerçant dɔ bolo ka baara kɛ parce que fond covid marché in a tɛ di n'i ye ɲɛ ka kan a b'a dɔnbaga de ɲini n'i y'a di dɔ ye mɔgɔ min ma o y'i dɔ de donc aujourd'hui sigana kelen bɛ mɔgɔ minnu na grève in tɛ sa o tɛ gani bɛ kalan ala ni kaza n'u bɔra an yɛrɛ bɛ bɔ ka taa jɔ justice da la wallahi Mali wallahi billahi an ka justice to a k'a ka baara kɛ justice ma ni fɛn min bɛ k'a fɔ a mun de kɛra a ye mun de kɛ wallahi ne jɛlen don an k'o ɲɛɲini ou bien a Bumabel i ye nin dalwa mun fɔ ka ɲa dɔn est ce que n'a sɔn nin don an k'a lajɛ ne bɛ se ka sɔn ka ɲa dɔn ni bin kɛra ka fɔ fasoden bɛɛ tiɲɛ yɛrɛ la covid wari dunna mais a fɔra ko mɔgɔ min y'a dun nin t'a la nin tɛ an ka dalwa filɛ u kan ka Isu Bathily dɛmɛ ni documents de c'est à dire a ka tila cogo la a ka hɔrɔnya bɛ saga ma tilali min na merci a ngalon ma da la cɛ bange o ka foyi ma k'a la mais bi oui Gandhi ka taa fɔ ko aw bɛna fɔ ko wayi ko commerçant don ko ka a bama Gandhi kuma dɔw la i b'a dɔn corporation kɔɔri kelen mɔgɔw bɛ kuma dɔw fɔ a maloya ka bon kojugu Gandhi n ye dossier dɔ fɛnɛ ye non Gandhi jigilamisɛnya dan don et puis ko bɛɛ kɛra pression de ye quoi maliyɛnw y'a dɔn ka fɔ seul justice yɛrɛ fɛn kelen bɛ se Mali justice la o ye pression de jama ka labɔ dɔrɔn k'i miskili yira dɔrɔn mais Gandhi y'a mɛn ko magistrat ka grève suspend Gandhi bi de mina magistrat fo k'a fo bi Gandhi b'u fo samedi tellement Gandhi a b'a fɔ magistrat ka syndicat dɔ bɛ ko SAN
ne ma fila to ko sal gani kay ko min ke dugo la ko ala ka sara ko malien beto la quoi gani ko fama mi ya wole dugo la ka fay ka jamana d'Afrique ko ni a moyen di ako non ay malien di nous sommes les hommes d'honneur anti-soma gani ko ala ka cɛn sara gani mali maisra beto la ka woliman don gani billahi fɛn dɔ fɔra maisra yo dugo la ni maisra ninnu kun tɛ jamana fɛ ni masara mani tɛ sa mali kun sɔnbere la d'accord bon an bɛ mali maisra oui an bɛ armée time la jeudi émission na oui maro ni y'a faamuya ko k'a dama tɛmu parce que dugu minnu fɛnɛ ka ca a baden de bɛ yan arme minnu utiliser la olu bɛ yan k'o kɛra hali kɔnɔw bɛ sɛmɛni kɛlɛ la kɔnɔ subhanallah ka arme ma deli ka exploiter ka nin bɔ ni y'a daminɛ kuma tɛna tigɛ da o ɲuman ye min ye ale bila jeudi an ka bila jeudi la Bubu ka kuma kuncɛ kuma ngali k'i fo ka mali juge ka mali magistrat bɛɛ fo ko nin t'u ka kuma fɔlen dɛ ko nin ne b'u ka ɲinini billahi ka a ye mɔgɔw fo ka i yɛrɛ fo gandi ka ne yɛrɛ fo parce que ne b'a la nin ko in bɛɛ la ne foli ka dɔgɔn ko in na ne bɛ n yɛrɛ fo quoi ni ne ma n yɛrɛ fo ne tɛ fobaga la ne cɛ n k'i ka technicien fo Bubu cɛ anw fana ta ye sa an bɛ kuma an bɛ ye au moins dɔ de bɛ yen ale bɛ baara kɛ image la a bɛ baara kɛ son na cɛ fana sa kɛ ɲuman dɔn n'a ye sa ok gani me technicien fo donc an bɛɛ kɔfɛ maliyɛnw kan bɛ jeudi ni ala sɔnna les grandes révélations de Boumabel Diawara jeudi an bɛ sigi uniquement l'armée monte en puissance an bɛ an da dɔ la ala ka an bɛn